An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkana ma k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru n'ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni dili kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma mais avant tout ça la u ka baara ye kunnafoni ɲinini de ka se a sɛgɛsɛgɛli ana a jɛnsɛnli ma donc an ka wele bi solu ma olu bɛ na an b'a lagɛ semaine kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba mulu kɛra an ka da don ka walawalali ani ka faamuyali lase an lagɛba bɛɛ lajɛlen ma komi an bɛɛ b'a kalama ni semaine tɛmɛlen an ka san n'an b'a fɔ ma an bɛ baara kɛ calendrier min na o san 2024 o kɔni yɛlɛmana ni semaine y'an donné san 2025 kɔnɔ 2025 y'an da ka don o bakuruba la dɔgɔkun kɔnɔ semaine min kɛra an bɛna essayer ka hakili jagabɔ kɛ ka taa lagɛ san tɛmɛlen n'o ye 2024 ye kibaruba minnu kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa plan damadamani kan n'an bɛ se ka hakili jagabɔ min k'o kan ani ka faamuyali min di an lagɛbagaw kan fo ka taa se an donnen filɛ san min kɔnɔ an ka défiw bɛna kɛ jumɛn ye défi ye jumɛn ye fɛn minnu ka ɲi ka baganbaya fɛn minnu dɔ ka ɲi ka fara fɛn minnu kan walasa an ka jamana bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogo min na bɛɛ hakilina bɛ se ka faamuyali dɔ di cogo min na walasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na maa min b'an bolo kɔrɔ o de ye Magan Fofana ye ale tɛ maa dogolen an ka plateau kan Magan Fofana an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la. I ni sɔgɔma Bubakari Kɔlɔn donc filɛlibaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ lase olu kelen kelenna fana ma donc i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kɔni an da don bakurunbaw la ko cɛbɔ donc ani y'a fɔ cogo min na an kɔni an bɛ janvier la 2025 san 2025 donc halisa an bɛ dugawu kurakura diɲɛ don an bɛ dugawu kɛ dɛ an bɛ dugawu kurakura min ka girinna an bɛɛ ye fɔlɔ n'o ye jamana yɛrɛ ye donc an b'a fɔ ala ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ ala ka na ni sɔrɔ ye jamana ye ala ka na ni jidi ye donc jamana marabagaw n'a kɔnɔnadenw bɛɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen kanda donc vraiment an b'o de lase fɔlɔ quoi donc vraiment bonne année 2025 à toutes et à tous. Bonne année à toi, bonne année aux auditeurs et aux auditrices et à nos abonnés. Comme il y a photo mina ali samo do win la kroya ala ka jamana basigi ala ka sorona jamana kono ala ka beni sabati do jamana kono wala sa jamana dembela jele mi seka lafiya sɔrɔ togo min na mais walasa bɛɛ ni sabati ka don jamana kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen fo bɛɛ lajɛlen hakilina de ka se ka lamɛn bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilina di walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilina di bɛɛ lajɛlen ka se ka lamɛn fo bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ faamuyali dun tɛ taa walawalali kɔ o an sigikun bakuruba yɛrɛ ye o de ye togo min na an bɛ se ka walawalali kɛ togo min na an bɛ se ka hakilinaw di togo min na an hakilina yɛrɛ kɔfɛ lagɛbagaw ani filɛbagaw bɛ se ka u hakilina far'o kan togo min na ka faamuyali dɔ sɔrɔ o la donc 2024 n'an y'a jateminɛ ka fɔ ale kɛra san an tɛ se ka fɔ san belebeleba ye an ka jamana kɔnɔ parce que san caman bɛ nale san dɔw la koba caman kɛra min ma kɛ 2024 kɔnɔ mais n'a fɔra k'e ka 2024 yɛrɛ résumé en quelque sorte e b'a lagɛ san sugu jumɛn ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. Effectivement, il y a fait tout comme dans 2024 a kɛra vraiment kobaw kɛra kɔnɔna an ka jamana kɔnɔ an ka jamana dɔrɔn tɛ sous région kɔnɔna b'a la donc an lamini jamanaw b'a la an lamini jamanaw dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko caman de kɛra donc n'o ko minnu kɛra min bɛna o ko ninnu bɛna na wolo mun na an b'a a bisikiya fana k'a fɔ ko an bɛ san min na n'o ye 2025 ye ko yɛlɛmabaw bɛna na don fɛn caman taabolo la an ka lamini taabolo la farafinna yɛrɛ taabolo la ani diɲɛ yɛrɛ taabolo la ni k'i bɛna na 2024 in ta k'a sigi donc surtout an ka jamana yɛrɛ marabolo fɛ mɔgɔw bɛna fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ ni fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ yarɔ mɔgɔw kɔni b'a fɔ k'o ye AES la ɲɛnamayali ye donc fɛnw kɛra kɔnɔ san
nigi waji de aka sika san kelen anniversaire kra de o kera donc yaro ayesi ko damne na septembre 23 de konnana donc kana na si septembre 2024 ma okni san kelen folo mais oui alliance feni minga mais kana yelama fo kana ke confédération ya bora alliance la kana ke fo confédération yi donc vraiment donc on m'a fait akera ko bay maintenant san konnana fen chaman be no nam siga fo ko yo nyuma ye mais fen chaman waro fana kera nu yan kamana gan alsan ubuga an kamana gan donc am siga ta pa étape par étape la 2024 damne na kamali sur transition ne kono transition na ba fo ma frontière fanga abana fana ka mali sur transition ne kono alwa sur élection tuma bulu dai à proprement dit ka fo kamna ka 2024 kono mais jatimine biseka mi yira kumbaku yeko kelena oye ay mali sur transition kono aboraka mali sur transition kono au contexte la e familial jumene ko la o yere bolen ko fe ay ka fo avant que 2024 ka sigi plan do wi amba fo ma sécurité sur le plan de la défense ayay kidali ka sankele fana mali famon ka segin kidali o sankele nyana mayali fana kera mais transition faut que c'est sécurité na e ka lagali jumeli o kono bon comme il y a fort depuis frontière fanga na wuliga jo won misena jamana lakana sira fait quoi donc peut-être mo chamantena na fama wuliga jo no o buga résultat bo fando fait mais fando fait galabi a wuliga jo no mais wuliga jo fama yare anga finitigi la kawde quoi donc on finitigi la kawde ci la yo mu fo faudra que jamana ka se ka lakanda sabati ala sagi jamana fandan flafe donc o dum flani mali akabon trop donc a barama no ya fo jugomna et transition 2024 andona kanto transition kono ambora kanto transition kono donc lakana sera fait yana ngado 2024 la wa soro kidal koni tamaya 23 be ban wati mina ministre tali ko fe mali a soro nyante kada kidal kan mais anta kada kidal kan kidal région be kono tay yoro kilim be no no tamasire kosobe kidal région kono na mo ba fo ko tenzaye donc alisa gela don mo ro konna parce que chesri bakara yoro chama na région na mais alisa yi gela bo au niveau là donc gela ma dans hali mali yara doroma fo ana frontière dama jamana do krenkrana Algérie anana problème nyugo na ni nyaga kana problème woro wuli ko alsa tension do bisena ami Algérie ni ñoche maintenant oui Nord enfant côté ni bora Nord enfant fait jigi kana mali centre là problème ti clé quoi ka bo région do la kana région la jamana ko na jamana fano fait kana fano la problème ti clé différence bu ñoche problème be sundam na am se ga fo terrorisme bi problème imanata lakana sabati l'intérieur la bamagaci wore mo wolu bi zone bala mais groupe woro bi yoro do la minu no tikiligne misalla imana na do centre kono centre problème ni nord problème tikiligne quoi parce que imana nord kon jate mais voilà rébellion bi nord côté la quoi donc tikiligne donc ni la ñunu tikiligne et voilà et mo mu ko kele yoro kele cugo petna serge cugo donc wora gala bay centre la ci srouvé sena ma be mo wul ga jona me halsa gala bi yoro do la cosper quoi donc peut-être mo mo mi fanga kuna ma fo halsa ba mo ni bi barala ga ta fukata se septembre kalo era yani anka 22 septembre nyana maya anya ka fo mali ere école de police do ba fo capitalière école de gendarmerie do capitalière o stratégique do attaque na ka fo ba ko ere wakati la ni dénonciation chamanke aira la ka fo mo chaman tura attaque na et puis encore ba manchi wale ma chaman fana tunna na al aéroport c'est yala i fere juon de se ka ke wala sa ka ankana o nyokona wereji sana tawla voilà donc ngokuma ngana no rola donc mbole ngumna bo
centre kɔnɔ kana don sud la fo kana se Bamako de ma donc n'i ye san o wagati ninnu jateminɛ fo kana se septembre ma peut-être ka bɔ juin na ou bien juillet la kana se fo septembre ma vraiment Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ attaque baden de ye répétitif sagin bɛ k'a kan a bɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka hali u daga yɔrɔw ma quoi donc a ma fɔlɔ yen na maintenant yɔrɔ min kɔni juguyara kosɛbɛ o kɛra Falajɛ gendarmerie ye quoi maintenant i b'a dɔn an ye kɛlɛ in fɔ cogo min na aw yɛrɛ b'a fɔ ko guerre asymétrique c'est pas que mɔgɔw tɛ ko e ni filɛ nin ye jugu filɛ nin ye ko kuma bɛɛ a bɛna n'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma de mun de don tout le temps a b'a essayer ka ɲɔgɔn suɲɛ de donc à chaque fois n'i sera ka mɔgɔ vigilance tromper i bɛ fɛrɛ a ma information kunnafoni dakɛɲɛnen t'an bolo ale ye attaque ɲa mais ko mana na kɛ tu jamana ɲɛmɔgɔw nana fɔ ko non surasiw ka daga yɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc ko mɔgɔ tɛ sigi ka gun na o ye kɛra fɛɛrɛ dɔ ye bon a zone ninnu caman na contrôle fanga bonyana mais Bamako halisa problème yɛrɛ min bɛ yen fɔlɔ o ye vraiment nombre de finitigilaka nombre min bɛ yen n'a kan ka se ka bila ka lakana ninnu sabati donc an ka dugukolo filɛ nin ye a ka bon kojugu bon ni jama dugukolo ka bon kojugu ni jama sugu dɔ t'a kɔnɔ ni moyen t'i bolo technologie t'i bolo ka ani logistique t'i bolo ka contrôle kɛ cogo sugu dɔ la a ma nɔgɔn maintenant i bɛ bɔ Mali fan dɔw fɛ kana yɔrɔ dɔw la problème bɛ yen nɔ contrôle la misala ne bɛ misali kelen dɔrɔn d'i ma Segu yan fan fɛ i bɛ bɔ côté dɔw fɛ kana don fo Bamako yan k'a sɔrɔ i ma se ka contrôler donc moi je pense que an bɛ se ka hakilila jagabɔ k'o fɛn ninnu kan a bɛ se ka kɛ cogo di o yɔrɔ dɔ n y'o misali teliman min f'i ɲɛna o yɔrɔ o bakɔfɛla de imagine i bɛ se ka ba tigɛ ye o bakɔfɛla banbagati wale mɔgɔ ninnu b'a yɔrɔw la yen nɔ jatigɛ wale ninnu o bɛ se ka ba tigɛ kana tɛmɛ kana don fo Bamako yan nɔ u ma contrôler n b'a fɔ min na parce que ne yɛrɛ de la ka déplacement dɔ kɛ ka taa yɔrɔ la an donna kurun de kɔnɔ ka ba tigɛ kana se fo Bamako yan nɔ contrôle min sɔrɔ i b'a dɔn n'o sugu kɛra a bɛ ka cɛsiri minnu kɛ duguba kɔnɔna na ni yɔrɔ wɛrɛw la gɛlɛya b'a la dɛ voilà donc vraiment an kɔni bɛ se k'a fɔ fili ou bien défaut fɛn fɛn yera an ka baaraw kɔnɔna na 2024 kɔnɔna na nin kan ka 25 kɔnɔna na an kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'olu wo gere an kun filɛ ka lakana ko yɔrɔ min fɔ Mali dɔrɔn tɛ parce que yarɔ Mali problème centre in kɔnɔna na ka taa i bɛ bɔ galara Masina kɔnɔna yɛrɛ la san waati dɔw kɛra kalayara yɛrɛ de bagi ka taa se ɲɔnɔn côté dɔw fɛ ka bɔ yen nɔ ka taa se fo Bɔɲangara région yɔrɔ dɔ la san waati dɔ la kalayala yɛrɛ de bagi bɛ kalaya min dɔn donc o wagati kalaya ninnu kɔfɛ je pense que n'i y'an ka mɔgɔw ka opération jateminɛ kɔsa in na an bɛ se k'a fɔ kalo kelen ɲɔgɔnna kɔnɔna na USA kɛra ka offensive kura dɔw lancer i b'a jateminɛ k'a fɔ ko u ye offensive kura dɔw lancer donc an b'a bisigi k'a fɔ ko offensive minnu lancera o bɛ se ka na résultat ɲuman di mɔgɔw bɛ se ka vraiment basigi bɛ se ka na cogoya min na émission kɔnɔna na an bɛna n'a ye solution comme tout le temps an y'a fɔ mɔgɔ militairement ni i jɔlen tɛ kosɛbɛ n'aw taara k'a la a bɛ taa table négociation na i niyɔrɔ bɛ dɔgɔya la quoi donc an bɛna na se o fɛn kɔnɔna na mais an mana tila hali ka bɔ nord la ka taa partie centrale la fo ka don capitale la an b'a ye k'a fɔ contexte changera et puis encore Bamaganci walew fana ka méthode évoluera dɔɔni mais toujours avant même que Ibrahim Boubacar ka fanga ka bin an kun y'a ye système de enlèvement de kun talen don ka jamanadenw sɛgɛrɛ i b'a fɔ min ye ka mɔgɔw ka taa a bɛ se ka kɛ gouverneur ye a bɛ se ka kɛ maire ye a bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ ka lasigidenw ou bien jamanadenw yɛrɛ ka lasigidenw i b'a fɔ décentralisation ou bien déconcentration et représentant k'olu minɛ an ɲɛ b'a la sisan a évoluera tuguni ka se hali mɔgɔ wɛrɛw minnu t'o casquette porter yɛrɛ olu enlever la fɔlɔ généralement an tun b'a ye mɔgɔ minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na an fɛ yan
olu de tun bɛ minɛ u nana b'o la u nana kɛ représentant des autorités ye a kɛra décentralisation ou bien déconcentration sisan ɲɛ b'a la hali mɔgɔ minnu t'o casquette ye dɔrɔn a mɔgɔ influent olu bɛɛ b'a ka minɛ est ce que la jamanadenw ka ɲi ka méthode jumɛn de ta jamana kɔnɔ est ce que la bɛɛ ka ɲi ka to i fɛ yen wa ou bien o fɛn ka ɲi ka to jamana lakanabagaw yɛrɛ de bolo. Bon, minɛni ye ko fila ye parce que n'i ye mɔgɔw ka minɛni jate minɛ d'abord i b'i yɛrɛ ɲininka jɔn de ye minɛni kɛ o de ka gɛlɛn les acteurs du conflit anw fɛ yan nɔ an b'a fɔ wɛrɛw bɛ conflit na min t'olu ye bandits armés b'a la mɔgɔ damadama bɛ se ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ kɛ kuluni ye dɔrɔn foyi t'u la u bɛ ka taa mɔgɔw bɛ taa bin mɔgɔw kan u bɛ taa non ka taa bin mɔgɔw kan dɔrɔn u bɛ se ka tɔnɔ fɛn dɔ sɔrɔ cogo min na ka taa n'aw fɛn olu mɔgɔw fana bɛ jamana in kɔnɔna na an y'a cas dɔw ye u caman kɛra donc maintenant i filɛ ka enlèvement min fɔ fɔlɔfɔlɔ i y'a daminɛ n'a kun ye dunanw de ye mais n'i yɛrɛ jateminɛ kɛ dunan ninnu pratiquement mɔgɔw bɛɛ ka ambassade y'a fɔ ɲɛna an ka jamanaden minnu bɛ nin yɔrɔ na a kana se nin jamana nin fanfɛla nin fɛn fɛn donc dunan ninnu tɛ ka sɔrɔ tuguni o bɛ yen nɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ dunan ninnu tɛ ka sɔrɔ yen tɛmɛnen kɔfɛ administration ka représentation donc yɔrɔ an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ ko cɛsiri sugu bɛɛ la les retours de l'administration donc ka taa jamana fan bɛɛ fɛ voilà préfet ni fɛnw ka taa donc pratiquement i b'a ye olu tɛ se ka sɔrɔ o sɔrɔli ka gɛlɛn an b'a fɔ ten nɔ parce que olu bɛ k'u bɛ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ pratiquement mais zone olu bɛ sɔrɔ zone militaire la quoi donc armée fanga bɛ bonya yɔrɔ la olu sɔrɔli ma nɔgɔn tuguni maintenant jɔn min minɛ i filɛ ka mɔgɔ ninnu bɛ minɛni caman kɛ misali la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ko e bɛ ka kuma fɔ ka taa lɛso ma a bɛ se ka kɛ kunnafonidila ye ou bien e ɲɛmɔgɔ dɔ ou bien e leader d'opinion dɔ ye n'e bɛ ka fɛn dɔw fɔ ka taa olu ma n'o y'i sɔrɔ u b'a fɔ k'i b'i minɛ o bɛ kɛ minɛni fɔlɔ ye filanan bɛ kɛ min ye a chantage donc n'o y'i minɛ sisan u bɛ rançon de demander donc pratiquement an ka autorités dun ka taasira min b'u fɛ bon rançon sɔrɔli ma nɔgɔ a la quoi rançon sɔrɔli ma nɔgɔ o la i y'a ye donc an bɛ se k'a fɔ peut-être o fana bɛ dɔɔnin bɔ minɛni ninnu na quoi minɛ mɔgɔw minɛ ka taa n'u ye mais a laban mun kɛra n'an hakili b'a yɔrɔ o kɔni ye ka se karamɔgɔlaka dɔ yɛrɛ o kɛra Thierno Areta nin yɔrɔ région kɔnɔna na yen nɔ presque une semaine i y'a ye donc vraiment jamanadenw ka attitude ta d'abord jamanadenw ka attitude e filɛ k'o fɔ o ye mun ye mɔgɔ ka ni i yɛrɛ bila ko la i tɛ min yɔrɔ misali la min ye tenitigi ka baara ye jamanaden e tɛna na se k'o kɛ maintenant yɔrɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ a fɔ ko coopération vraiment jamanadenw bɛ se ka yɔrɔ la parce que a fɔ ne armée ka collaborer misali la ni tenitigilakaw ye ɲininka nin fɛn in na k'i ka dénoncer yɔrɔw tɛ kelen ye quoi misali la Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ a kɛli ka nɔgɔn ani ville wɛrɛw kɔnɔna a kɛli ka nɔgɔn mais n'i taara togoda ninnu na a ka gɛlɛn kojugu mɔgɔ ninnu je te dis que renseigner don i bɛ renseigner yɛrɛ min dɔn dɛ kojugu e sen mina na tiɲɛ san o y'a sɔrɔ bɔra a kalama k'a fɔ ko e nana yan nɔ donc imagine gɛlɛya de bɛ population kan parce que hali kunnafoni dɔw bɛ yen nɔ population tɛ se ka u bɔ a kalama u tɛ se ka kariya k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ nin yɔrɔ dɔ bɛ siran quoi olu b'a fɔ sisan e mana na fɛn o fɛn fɔ a bɛ lase u ma donc armée nana e kunnafoni di misali la armée ka opération senfɛ armée bougera dɔrɔn n'a bougera e yɛrɛ bɛ tila i ka minɛnw cɛ dɛ wa e dɔrɔn tɛ dɛ n'i ka famille b'a ka minɛnw cɛ de n'i ka famille b'a ka minɛnw cɛ ne nana ne min sɔrɔ i ka famille sɔrɔ bɛ min da kɔ dɔɔnin tɛ mɔgɔw population yɛrɛ lakana kama yɔrɔ dɔw bɛ n tɛna n da don o la quoi sinon n b'a ka caman dɔn mɔgɔ dɔw bɛ hali sini u y'u ka duw bila u b'u Bamakɔ yan nɔ zone dɔw la parce que a sɔrɔla ne fɛ mɔgɔ ninnu ka groupe WhatsApp infiltré de tellement pour dire qu'ils sont très bien renseignés donc vraiment anw ka baara ti renseignement y'an ka baara ye kunnafoni ye mais an yɛrɛ ka Mali ka service de renseignement de kan ka nin baara ninnu kɛ ka sous-préfet bɛ fan bɛɛ fɛ préfet bɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ don o don olu bɛ sɛbɛnni kɛ k'a ci o donc
olu de bɛ vraiment ka fɛɛrɛ siri nin ko ninnu population bɛ se k'u dɛmɛ cogo jumɛn na ka sɔrɔ population yɛrɛ protégelen don vraiment ni réflexion fanba bɛ nin yɔrɔ in kan. Basi t'a la mais wagati dɔ la i y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw tɛ se ka finitigilakaw ka baara kɛ mais an y'a ye k'a fɔ wagati caman kunnafoni sensibilisation bɛ kɛ k'a ye k'a fɔ finitigilakaw ka baara sɛmɛlen n'o jamanadenw na parce que a y'a ye finitigilakaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲi ka nin tigi ɲininka a ka nin kɛwale in na an ka ɲi ka ɲininkali sɛmɛ nin tigi in na ka da nin ko in kan il faut que jamanadenw de ka dénoncer hali o dénonceli yɛrɛ i bɔlen filɛ k'i bolo da fɛn dɔ kan n'u u ɲininkara ni minɛli ma k'a la kɔfɛ conséquence min bɛ bin mɔgɔ min yɛrɛ ye acte kɛ mais hali sisan jamanadenw bɛ se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di walasa ni banbagaci wale in daga bɛ se ka taga buda la cogo min na. Bon dɛmɛni kɔni ti dɔwɛrɛ ye o i bɛ finitigilakaw dɛmɛ d'abord dɛmɛ tɛ k'a fɔ ko a ka kɛ de façon active ye mun ye n girinna ka weleli kɛ k'a fɔ ko karisa filɛ nin y'a fɛ a bɛ ka nin kɛ parce que zone tɛ kelen ni Bamako don i b'a fɔ n y'a fɔ ne duguba kɔnɔ ka nɔgɔ mais dɛmɛ jamana collaboration fɔlɔ ye mun ye n tɛna fara banbagaci wale mɔgɔw kan u bɛ ka wale minnu kɛ k'a kɛ o de ye dɛmɛ fɔlɔ ye donc n tɛ fara o kan filanan ye min ye n dɔrɔn tɛ ni n ka famille an t'an sen don a la. Pour te dire que yɔrɔ ninnu filɛ nin ye a communication ka gɛlɛn cogo min na comme n y'a f'i ye cogo min na ne bɛ zone minnu dɔn a zone pratiquement o si tɛ armée ka contrôle la fɔlɔ quoi donc kunnafoniya sugu dɔw bɛ yen nɔ n tɛ se k'a fɔ a kan parce que n'i y'a fɔ a kan a bɛna n'a yɔrɔ mɔgɔw exposer mais mɔgɔ 2-3 n'aw farala ɲɔgɔn kan a ye kuma dɔ fɔ sisan directement kangari bɛna na da i ye i bɛ se k'o faamuya cogo di. C'est très compliqué donc o de la n bɛ k'a f'i ye collaboration yɔrɔ a compliqué len don nin yɔrɔ de la quoi donc mais fɛn fɔlɔ yɔrɔ min kɔni b'a la d'abord n'accepte pas de collaborer avec ces gens i ni mɔgɔ ninnu kana baara kɛ o de ye dɛmɛ fɔlɔ ye ka se armée ma donc maintenant tɔn in ka kunnafoni armée kunnafoniya ni fɛn ninnu vraiment o bɛ dépend i bɛ zone min na a n'a situation sécuritaire lakana cogoya la quoi. Basi t'a la an mana bɔ plan sécuritaire la an bɛna diplomatie la an y'a ye k'a fɔ 2024 évolution caman kɛra an bɔra déclaration caman an tun jigida mɔgɔ kan n'olu kɛra i b'a fɔ 2022 ka se 2023 la an y'a ye 2024 la dɔ bɔr'o la dɔɔni ka se Nations Unies yɛrɛ la ka se communauté internationale yɛrɛ fɛn kɛ pointé du doigt la i b'a fɔ k'a yira k'a fɔ k'u ye wale dɔ taga jamana sɛgɛrɛ dɔɔni bɔr'o la an ka diplomatie plan kan mais an y'a ye peut-être a changera an n'olu tɛ bilen mais ani an kɛrɛfɛ jamanaw caman de bɛ ani olu piki bɛ ka don ani ɲɔgɔn cɛ i da sera a ma n'o ye Algérie an y'a ye k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ kuma caman communiqué bɛ kɛ ka i b'a fɔ ka Algérie ka acte dɔw dénoncer o bɔlen yɛrɛ kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ confédération AES yɛrɛ o kɔfɛ o ka fɛn communiqué dɔw fana bɛ ka jamana wɛrɛw ka fɛn dénoncer mais e bɛ mun de faamu na k'a ye k'a fɔ transition daminɛ accusation kun bɛ kɛ envers contre la communauté internationale n'o ye France États-Unis Europe yɛrɛ ye mais sisan an ɲɛ b'a la an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana dɔw n'o ye an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye africain jamanaw ye jamana minnu kɛlen don ka entouré an ɲɛ b'a la fɛn ɲɛsinnen n'olu de ma e bɛ mun faamuya o la. Komi nin yɔrɔ in ye hakililako ye waleya minnu kɛra peut-être a dɔw kɛra kaba i b'a fɔ ko ji bɔnna quoi ni ji bɔnna cɛli a ma nɔgɔn tuguni peut-être fana bɔnna karo kan hali n'an bɔnna karo kan a cɛli ma nɔgɔn an ka laɲini kun tɛ an ka don nin situation in kɔnɔ i kana nin farafarali ye maintenant mais ni fɔnkɔɲɔgɔnya nana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni nin ye quoi sinon a tɛ i b'a fɔ ko problème bi population ni ɲɔgɔn cɛ misalila AES population ani CEDEAO jamana tɔw bien Algérie population ni ɲɔgɔn cɛ maintenant moi je pense que ni ni crise sugu nana il faut se dire solution jumɛn b'a la déjà que farali nana kɛ i ye Algérie ta yɔrɔ fɔ yanni an ka na se an ni Algérie ta in depuis accord ko nana accord Mali nana accord bɔ yen pewu
Algérie et choses. Oui. Communauté internationale. Accord Algérie médiation qu'on a d'ailleurs aller jora bon comité de suivi qu'on a kosɛbɛ mais muni nana donc atana do tamba tambolo atana do bɛɛ qu'on a maintenant on ka mɔgɔw ni Algérie ka fɔ ɲɔgɔnya fɔlɔ fanba yɛrɛ ye mun ye je pense que rencontre min kɛra Alger u ka capitale la donc ni Imam Mamadou Diko taara la ani sema mɔgɔw voilà olu ye ɲɔgɔn rencontre li min kɛ yen nɔ ka kuma jamana yɛrɛ situation kan bon an ka mɔgɔw ko o tɛna se ka bɛn quoi parce que n'a sɔrɔ accord bɛ signé a signé na ni Mali ani nin kulu ninnu donc voilà ani mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kuma ɲɔgɔnya kan ni ɲɔgɔn cɛ ko mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka taa sigi o kuma yɔrɔ la jamana ka yamaruya tɛ min bolo misali la e tɛ ambassadeur e tɛ jamana ka lasigiden ye e tɛ ministre min chargé len don affaires étrangères la ye donc gɛlɛya nana an ka mɔgɔw a nana ni crise de confiance y'an ni Algérie ɲɔgɔn cɛ quoi an ka mɔgɔw ko non est ce que danaya an bɛ se ka da an ka danaya da Algérie kan na ko in gɛlɛya fɔlɔ nana ye de donc ka bɔ o la an ni ninnu ye échange de tirs armés ni les groupes rebelles u ye échange de tirs fɔlɔ min kɛ hali MINUSMA ka kanw dili la a daminɛw Algérie ka communiqué ma caya o fɛn ninnu fɔlɔ la mais a nana se nin yɔrɔ in ma gɛlɛya fanba nana yen quoi maintenant an bɛ situation min na yarɔ conseil de sécurité don o Algérie de nana conseil de sécurité yarɔ Nations Unies ka décision fɛn fɛn bɛ ta a bɛɛ ye conseil de sécurité de tɔ ninnu bɛɛ kɔni ye voilà donc a bɛɛ ye conseil de sécurité décision bɛɛ ye conseil de sécurité de yarɔ membre permanent b'a la non permanent b'a la donc Algérie ye non permanent de mais olu de ye a présidence ta sisan donc ni ye kuma in ta ka analyser Algérie comme o lasigiden ye mun fɔ yen nɔ d'abord a da donna kumaw la minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ o da donna colonisation ko la o da donna tuguni k'a fɔ ko jamanaden minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka k'u yɛrɛ population minnu bɛ yen peuple donc kulu minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka k'u yɛrɛ ta ye donc vraiment solution ka sɔrɔ olu ka k'u ye donc kuma do min bɛɛ ma walawala quoi mais a kan ka mɔgɔ sɔn hakili la moi je pense que il faut renouer le dialogue halisa an ka taa ni kuma ɲɔgɔn ye an bɛ taa ni kuma ɲɔgɔn ye cogo min na an position min na bi an bɛ position de force la sigana foyi t'o la an bɛ position de force de la donc ni kuma ɲɔgɔnya nana kuma ɲɔgɔnya min bɛ yen minnu bɛ yen i b'a dɔn k'a tɛ se ka aboutir n'a aboutit ka gɛlɛn o ye si c'est des valeurs l'identité la croyance olu de bɛ yen nɔ négociation na spécialiste de négociation b'a f'i ɲɛna ko fɛn minnu ka gɛlɛn olu ye misali la diinɛ ko ninnu ou bien k'a fɔ nin ye anw ka siya ye i y'a faamuya donc olu de ka gɛlɛn kosɛbɛ yɛrɛ négociation na parce que mɔgɔ b'o gɛlɛn position k'olu la mais si ce n'est pas ça je suis indépendantiste de fɛn fɛn ka bɔ dɛ je pense que a tigi bɛ se ka koron ka don da dɔ fɛ quoi. Oui. Mais ni ye ka kuma lamɛn ko an bɛ position de force la contre les groupes signataires wa ou bien contre Algérie même. Bon. Parce que position de force Alger ka fɛn ti dɔwɛrɛ ye o ça c'est les groupes armés yarɔ ni nana k'i b'o fɔ o ye histoire jan de ye an ka géopolitique de do i mana population minnu bɛ anw fɛ yan nɔ anw ka jamana nord la ani Algérie fana na tuguni frontière la pratiquement a population ninnu bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen ye donc ni fɛn o fɛn kɛra anw fɛ yan nɔ a conséquence bɛ yɛlɛ olu fɛ fɛn fɛn mana kɛ olu fɛ yen nɔ a conséquence bɛ se ka na yɛlɛ anw fɛ yen nɔ o kelen ye mɔgɔ bɛ ɲinan k'a fɔ ko bɔnɛ dɔ fana dalen don olu fɛ yen nɔ quoi o yɔrɔw ti fɛn fɔta ye olu fɛ parce que Algérie fana ɲɛ bɛ menace dɔ de la n'olu nana kɛ cogo sugu dɔ la olu ɲɛ b'a la peut-être ko menace dɔ bɛna don olu ka dugukolo sanfɛ mais olu bɛɛ ti fɛn fɔtaw ye i y'a faamuya donc Algérie ka nin position i b'a faamuya n'o de d'abord stratégiquement u b'a miiri k'a fɔ ni situation nana dégrader anw fɛ cogo dɔ la anw fɛ yan nɔ
a tɛ taa cogo foyi la kɔlɔlɔ bɛ na olu kan donc o de la olu b'a fɔ ko tout le temps non marifa t'a solution ye marifa t'a solution ye u ka position ye nin de ye sinon anw ka mɔgɔ ninnu ka indépendance yɛrɛ yɛrɛ kana janya k'a fɔ ko hali ni y'a dan ka mɔgɔ ninnu ma e hakili la a bɛ Algérie arranger non parce que population dɔ fana b'olu fɛ yen nɔ qui est contre l'état d'Algérie. O de la n'ale ko ka autodétermination peuple mulu b'a fɔ ko demander je pense que jamana foyi tɛna a essayer a bɛ cogo min na aujourd'hui k'a bɛ so la parce que tɛ jamana foyi ta diɲɛ kɔnɔ qui tɛ population dɔ ou bien communauté dɔ ye min bɛ ka a ka autodétermination demander donc est-ce que au discours ça ne tient pas la route peut-être ale b'a fɛ a ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen mais est-ce que n'a sera ale yɛrɛ fɛ yen réalisation togo b'a la. Bon o ye langage diplomatique de ye quoi o ye langage diplomatique de ye mais ne kɔni bolo le plus important maintenant vraiment an ka sɔ a jiginna ji tɔ ye quoi anw dɔrɔn tɛ dɛ i b'a dɔn gɛlɛya ba min bɛ peut-être AES jamanaw kan n'an sera k'a kɛ a bɛ fisaya kosɛbɛ Algérie côté halisa n'an ni Algérie sera ka kuma kosɛbɛ Mauritanie halisa n'an n'olu sera ka kuma n bɛna misali teliman d'i ma c'est vrai acteurs tɛ kelen ye groupes tɛ kelen ye ani groupes ka laɲiniw tɛ kelen ye mais anw ka rébellion fɔlɔfɔlɔ k'a bɛ Modibo Keïta e bɛ taa k'a la i b'a fɔ yali Modibo sera ka rébellion gérer cogo di k'a sɔrɔ hali a ma don accord ni fɛn ninnu kɔnɔ Modibo était en bon terme avec l'Algérie. Modibo était en bon terme avec les autres voisins. Donc, au yɔrɔ minnu bɛ se ka k'u ka base arrière ye ni e n'o jamanaw sera ka ɲɔgɔn kan fɔ je pense que a bɛ ninnu pousser a bɛ don da fɛ o bɛ bɛn o bɛ nɔ taabolo de don kɛlɛ fɛn fɛn kɛra diɲɛ kɔnɔ a bɛ laban min na o ye sigi ka fɔ mais maintenant i bɛ laɲini mun kɛ sigi ka fɔ a sɔrɔ a bɛ position de force la moi je pense que an bɛ position de force de la sisan n'an bɛ position de force la foyi t'an bali k'a fɔ k'an b'an ka laɲini sabati quoi. An ka taa négociation. Oui. Basi t'a la mais diplomatie la certes o ye ani sous-région i b'a fɔ ani Algérie fo ka se ani an da bɛna don ani CEDEAO la mais o bɔlen kɔfɛ an bɛ se ka nin san in kɔnɔ Mali ka diplomatie est-ce que ce n'était pas en quelque sorte sur la base de dénonciation est-ce que il faut avoir diplomatie agressive non diplomatie agressive peut-être Nico diplomatie agressive peut-être ce sera de trouver d'autres partenaires stratégiques mais est-ce que ni sans qu'on a se ka 2024 a kɛra san mina Mali sera ka partenariat stratégique signé ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min tɛ dénonciation ye min tɛ ONU ou bien Union européenne attaquer est-ce qu'an sera ka accord dɔ signé min bɛ se ka Mali avenir yɛrɛ changer dans les jours à venir an y'a ye k'a fɔ an ka président taara Chine a ye visite dɔw kɛ o bɔlen kɔfɛ an ka ministre des affaires étrangères réunion dɔw kɛra Russie mais tout ça là a conclusion kɛra jumɛn de ye. Bon anw ka jamana ka politique i bɛ jateminɛ de kɛ toujours ale bɛ ka jumɛn de kɛ urgence ye. On a urgence, on a urgence que le défense des follow kan sécurité de. Donc partenariat nous faisons pas basé pour les camps. Je pense que sur ces plans, oui, il y a des réponses. Réponses au mieux. Ma bois qu'on a fait à la fois, misala, on a mouru feno l'année. On a ou quoi partenariat ou partenaire nous on nous fancy ou partenariat sincère no jamana mun ka kosɛbɛ misal la Chine Russie ani Turquie donc k'a fɔ k'u ye fɛn dɔ ɲini olu fɛ k'a ma sɔrɔ hakili t'a la maintenant fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ an ka développement sira fɛ c'est trop tôt k'a fɔ ko o tɛna sabati fɔlɔ d'abord o ye Chine ani Russie ka côté yaro Chine ka partenariat sira fɛ je pense que kosa in na Assimi taara Goulamina lithium usine voilà o usine inauguration kɛ dayɛlɛli yɛrɛ kɛ donc je pense que au partenariat ninnu kɔnɔna ça va mais an tɛna se ka dan olu ma quoi partenaire wɛrɛ b'an na an tɛna se ka dan ma halisa
an ka essayer ka ouverture kɛ an bɛ se ka ouverture kɛ cogo di d'abord n kɛrɛfɛ jamana ninnu halisa an ka baara kɛ n'u ye kosɛbɛ quoi c'est vrai ne bɛ a fɔ tout le temps i ka plateau sanfɛ yan nɔ mɔgɔ min bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi an ka jamana na ani jamana wɛrɛ la o kan ka jateminɛ de k'a fɔ ko ne ni karisa fɔlen don ɲɔgɔn kɔ certes an ka hakililaw tɛ kelen ye peut-être an ka intérêtw tɛ kelen ye mais anw bɛ taa ka bɔ yen nɔ jamana bɛ to yen nɔ jamanadenw bɛ to yen nɔ puis ko mana na gɛlɛya cogo o cogo an ka lajɛ jamanaw ka tɔnɔ ye mun ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ souvent a b'a kɛ parti kolonba a bɛ ɲɔgɔn fɛ nka a man di ye o waati dɔw la a wajibiyalen don ka taa ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɛ misali teliman filɛ nin ye Ghana changement de alternance bɛ nana kɛ Ghana Dramani a ka cidenw mana na an ka présidence yɛrɛ a poste ka page sanfɛ k'a fɔ invitation sera Assimi ma a ka taa u ka sigi investiture la donc c'est vrai fɛn dɔw bɛ kɛ waati dɔ la ani ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ oui ingérence bɛ par ci ingérence bɛ par là tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ b'a essayer k'a b'aw kun kari ɲɔgɔn na mais o waatinin ko de misali la ni Ghana ni président min nalen filɛ nin ye ni fila k'a fɔ k'a bɛ coopération ta ni AES cɛ et si on maintenait l'AES AES kun ka to yen pewu ko halisa ni CEDEAO bɛ ka continuer don moi je pense que voilà minnu bɛ CEDEAO kunna bi ni problème fanba ye olu ye et ils ne vont pas rester éternellement. Olu tɛna to yen position était claire mais Diomaye Faye olu tɛna na to yen nɔ u tɛna na to yen nɔ i m'a ye donc falen de ye quoi mais population toujours il faudra que an ka jateminɛ kɛ mun de bɛna se k'an ka population lafiya. Basi t'a la o de b'an don plan économique kɔnɔ an bɛ se ka mun de fɔ 2024 plan économique la est-ce que pouvoir d'achat jamanadenw ka ni dɔ ma bɔ a la est-ce que dɔ farala a kan. Bon o yɔrɔ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la halisa baara fanba bɛ yen nɔ est-ce que an yɛrɛ ye ministre de l'industrie and commerce ale kɔni ye wulikajɔba de kɛ ani opérateur économique réunion caman kɛ projet caman tun b'a bolo k'a b'a kɛ misali la hali buru ko k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka kaba yɛlɛma ka kɛ buru ni fɛnw ye fɛn caman o bɛɛ kun ye dun k'a fɔ a bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na mais vraiment halisa o yɔrɔ kɔni sur le plan économique i mana taa baloko sira fɛ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ surtout an tɛna se ka ɲina samiyɛ tɛmɛ cogo min na kɔ quoi 2024 samiyɛ n'oublions pas que olu accepter population minnu o yɔrɔ de fɔ samiyɛ tɛmɛna cogo min fɛ d'abord inondation a ma dogo mɔgɔ si la yan nɔ donc san caman don san bi kow de don ni ɲɔgɔnna kuma kɛ donc o nana ni gɛlɛyaba ye yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ malo i b'i ɲɛ jɔ ka hectare lajɛ ka taa hectare caman lajɛ ka taa ji y'a bɛɛ mago sa ji y'a bɛɛ tiɲɛ catastrophe caman kɛra a kɔnɔna na yarɔ mɔgɔ min sara inondation na à travers le Mali bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ 100 na donc a ye degun don mɔgɔ minnu ma plus de 500 000 personnes a kɔlɔlɔ sera mɔgɔ minnu ma maintenant il faudra que sɛnɛfɛnw tiɲɛna yɔrɔ dɔw la an de bɛna urgence kɛ an bɛna a jateminɛ mun de bɛ yen nɔ balo fɛn na an bɛ se k'a ladon teliya la an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ dɔ bɛ yen o y'o siri ça c'est vrai k'a fɔ balo fɛn dɔw bɛ yen o tɛ bɔ mais est-ce que o dɔrɔn b'a bɔ wa an bɛ se ka mun ladon teliya la ani gouvernement yɛrɛ bɛ se k'i impliquer cogo di u bɛ subvention minnu kɛ a ko ka bɔ a sira ma ni population opérateur économique min ye balo ladon a bɛ se ka feere nɔgɔya la cogoya min na k'a fɔ ko u de la k'a dénoncer k'a fɔ ko dɔw bɛ ka balo ladon ka tila ka taa a mara ka stocker ni gɛlɛya nana kɛ k'a bɔ donc fɛɛrɛw bɛ se ka siri cogo di vraiment ni gɛlɛyaba bɛ nin yɔrɔ ninnu na quoi parce que situation économique a bɛ daminɛ fɔlɔ mais du ka dun ka fa de ye fɔlɔ quoi n'o sera ka kɛ ko sɛnɛfɛnw sɔrɔla ka ɲɛ balo jiginna fɛn caman fɔ hali furugufurugu caman bɛ yen nɔ o bɛ maa da an bɛna na don an bɛ tali kɛ fɛn dama ma président yɛrɛ ka discours la a ye kuma minnu fɔ ani 2024 kɔnɔ n'a nana ye ban waati novembre kɔnɔna na changement nana kɛ donc gouvernement na Choguel kɔnɔ ale taara Abdoulaye Mayiga nana Abdoulaye Mayiga ka discours kɔnɔna na nin yɔrɔ nin b'a la kosɛbɛ a ye 8 axes prioritaires a y'olu de fɔ donc
situation économique b'a la 8 axes prioritaires et président de la République a discours à la nation a fɔ ko u bɛ ka juru minnu sara a kun fɔra kalo sama laban in kɔnɔna na k'u bɛna na miliyari 200 o juru sara secteur privé ka juru min gouvernement na ko miliyari 200 sara mais a ka laseli la u tɛmɛna miliyari 200 in kan u nana se fo miliyari 300 ni kɔ ma donc ça c'est un bon résultat mais n'i y'o jateminɛ o taara ka bɔ juru tɔ min bɛ yen na halisa i b'a fɔ sira tɔ ka jan parce que miliyari ba est-ce que n'i ma fili fo miliyari 300 ɲɔgɔn na kɔ de juru bɛ yen nɔ donc ni 300 ninnu sara yarɔ halisa baara tɔ bɛ yen dɛ donc c'est pour dire que vraiment jamana kɔnɔ k'a essayer ministre de l'économie halisa u ka baara siri kosɛbɛ kuranko yɔrɔ président ma se ka a ma fɔ an ɲɛna directement kuranko bɛna na basigi nin waati na mais a ko baaraw bɛ sen na yan fɛ Sanangɔrɔba Safo ani centrale solaire sabanan ye ko baaraw bɛ sen na donc an b'a bisikiya k'a fɔ peut-être 2025 kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ o dɔw bɛna na kun cɛ mais a ma fɔ an ɲɛna a bɛna na sɔrɔ nin waati na mais an b'a bisikiya k'a bɛ se ka kɛ 2025 kɔnɔna na ne ko n ko bɛɛ bɛ se ka kɛ sɔrɔ ye cogo min na économie yɛrɛ kɔnɔna la parce que an ka jamana n'a y'a jateminɛ an ka jamana c'est ouvrier de ka ca la mɔgɔ min bi secteur privé la mɔgɔ min b'a ta ɲini a yɛrɛ kɛrɛfɛ baara la o de ka ca donc kuranko in n'o sabatira o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ cogo min na jamanaden caman bɛ se k'a yɛrɛ ta sɔrɔ min yɛrɛ tɛ fonction na ou bien min tɛ gouvernement yɛrɛ fɛ baara la mais o bɛɛ bɔlen kɔfɛ a tɛna se ka 2024 résumé ka ban sans que an da ka don CEDEAO AES an y'a ye k'a fɔ tile laban yɛrɛ la ka don 2025 yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ AES u jamana ɲɛmɔgɔ u ministre dɔw ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se communication ko ta fan ma mais yan'o ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'a la sama bɛ ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que ni film in c'est déjà vu a bɛna kɛ G5 ta ɲɔgɔnna de wa ou bien a bɛna kɛ jumɛn parce que G5 fana na an y'a ye k'a fɔ Mali bɔra a la Mali bɔlen kɔfɛ Burkina fana ka fɛn transition na daminɛ Niger ta na daminɛ bibi na an da yɛrɛ tɛ G5 na est-ce que an ɲɛ b'o équation ɲɔgɔnna de dessiner tɔ la CEDEAO ye ou bien o tɛ se ka passer CEDEAO la non c'est différent et voilà une autre G5 ka base kɔni ye défense une sécurité de quoi mais CEDEAO c'est une communauté fɛn caman b'a kɔnɔ d'abord mɔgɔw ka circulation b'a la ani fanga yɛrɛ taabolo donc bonne gouvernance démocratie b'a la ani sɔrɔ sira fɛ hali projet bɛ CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ ko an ka wari kelen dilan donc c'est différent maintenant ni jamana ninnu tali ka bɔ CEDEAO kɔnɔ sigana foyi t'a la a bɛ gɛlɛya lase CEDEAO ma mais i b'a fɔ a bɛ gɛlɛya lase anw yɛrɛ ma cogoya min na a bɛ gɛlɛya dɔ lase an yɛrɛ ma mais fɛn bɛɛ ye adaptation de CEDEAO bɛ adapter a la i b'a fɔ anw yɛrɛ bɛna se ka adapter a la cogoya min na mɔgɔw de bɛ ka fɔ ko est-ce que a tɛna kɛ fadenya ye AES ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ maintenant ne kɔni ɲɛ tɛ fadenya la ka kɛ i b'a fɔ ko jamana min ni kanto CEDEAO la 16 pays kɔnɔ il y a moins de 8 pays je pense non 15 pays autant pour moi 15 pays ni saba na bɔ la tɔ bɛ to 12 ye est-ce que 12 ani jamana saba bɛ se ka concurrence n'a yɛrɛ y'a ye Mali yɛrɛ fɛn budget k'a fara Burkina k'a fara Niger ka kuma dɔ o tɛ Côte d'Ivoire ta bɔ est-ce que concurrence bɛ ninnu ni ɲɔgɔn non gɛlɛya manteli ka na CEDEAO ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi d'abord ni an ka jamana saba in ta a bɛɛ ye UEMOA jamanaw de donc UEMOA jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔna la o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye peut-être gɛlɛya bɛ se ka na jamana dɔw CEDEAO jamana dɔw de ni AES ni ɲɔgɔn cɛ mais CEDEAO yɛrɛ tɛ an ka mɔgɔw y'a fɔ ko CEDEAO jamanadenw u bɛ se ka na don an ka jamana ninnu kɔnɔ cogoya min na n'u bɛ ka jamanaw sariyaw respecter gɛlɛya tɛna k'a la donc problème tɛna na don CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ mais jamana dɔw b'a kɔnɔ problème b'olu de ni bɛ se ka don olu de ni AES ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ misali la AES mɔgɔw ye communiqué laban min kɛ u y'a fɔ ko puissance wɛrɛw bɛ ka na
na ni sira wɛrɛw ye CEDEAO jamana dɔw k'u ka na essayer k'u ka jamanaw dafiri misali bɛ se ka fɔ o la o dɔ bɛ se ka kɛ Benin ye Nigeria fana ou bien Nigeria. Donc c'est pour te dire que AES CEDEAO ne kɔni ɲɛ t'a la cogo si la ko problème bɛ na ni problème bɛ na kɔni a tɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ peut-être population de bɛ se ka an ka déplacement kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ population de bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ mais k'a kɛ i b'a fɔ problème bɛ na crise problème wɛrɛ de bɛ na CEDEAO ɲɛmɔgɔw ni AES ɲɛmɔgɔw cɛ non ne ma da la a bɛ se ka kɛ kɔni jamana dɔw bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ problème bɛ se ka na ye baasi t'a la donc nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan ni hakilina jagabɔ in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan 2024 yɛrɛ n'a fɔra k'e ka résumé défiw kɔfɛ e bɛ se ka mun de fɔ a la mun acquis kɛlen kɔfɛ ani an ɲɛ bɛ difficulté minnu bɛ yen an ka ɲi ka mun de acquis jumɛn de favoriser hali sisan 2024-2025 bɛ se ka k'o kɔnɔ cogo min na. Bon 2024 kɔni ne kɔni b'a fɔ vraiment ambition baw tun bɛ yen nɔ an y'an dafa mugu la quoi a kɛra o san an y'an dafa mugu la donc il faudra que 25 kɔnɔna na an ka jira k'a fɔ k'a ɲingi ji b'an da ne bɛ se ka min fɔ ka bɛn ni ko ne ka 24 résumé ne b'o de fɔ n k'an y'an dafa mugu la 2024 la maintenant 2025 la il faudra que an ka solution sɔrɔ min bɛ se ka a ɲigi baaraba dɔ bɛ yen min kan ka kɛ yarɔ CEDEAO tun y'a fɔ ko hali 6 mois u b'o kɛ i b'a fɔ ka kɛ transition dɔ ye halisa CEDEAO ka représentation b'an ka jamanaw kɔnɔ n'a sɔrɔ olu bɛ retiré cogo min na ou bien discussion bɛ tila ka continuer mɔgɔ dɔw bila médiation na tuguni i b'a fɔ Ɲasimi ni Basiru ka continuer ka kuma n'an ka jamanaw ye donc n'an ma se ka ɲɛnabɔ la an bɛ fara ɲɔgɔn na pewu donc nin kalo damadama in kɔnɔ an ka mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko non o kuma yɛrɛ t'a la c'est tout de suite et maintenant an mago tɛ 6 mois na donc an bɛ taa o la teliya la an ka mɔgɔ de bɛna lajɛ an bɛ se ka mun de assurer an ka population ye u ka taa ne ka saki la CEDEAO jamanaw kɔnɔna na an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ o ye fɔlɔfɔlɔ ye maintenant yɔrɔ wɛrɛ min bɛ yen nɔ n'an bɛ ka peut-être an kan ka intéresser a la kosɛbɛ ça c'est l'apaisement du climat social a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni affaire ninnu kɔnɔna na climat social dɔ ye mun ye yarɔ an y'a ye leader mɔgɔ 11 ninnu alhamdulillah u bɛɛ bilala politique voilà o bɛɛ bilala halisa a tɔ bɛ kɔfɛ o donc mɔgɔ min sababu kɛra ye k'o bila o ye fɛn minnu ye denni organiser Usufi n'a ka équipe olu ka médiation an bɛ se k'a fɔ o de jɔyɔrɔ bonyana fɛn in na kosɛbɛ donc halisa olu ka essayer ka kuma ni jamana mara bɛ minnu bolo ye u ka kuma n'u ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ u bɛ se ka bila cogoya min na mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ u bɛ bila cogo min na a bɛ fisaya kosɛbɛ a bɛ dɔ bɔ climat tension na o tɛmɛnen kɔfɛ phénomène dɔ bɛ yen nɔ tuma bɛɛ a bɛ taa ni ka segin je pense que interpellation yɛrɛ kɛra a kɔnɔna na an kana négliger quoi surtout vivre ensemble an bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan cogo min na lafiya ni ɲɔgɔn faamuya la surtout diinɛ bundakunda ale ye siranyɛfɛnba ye siranyɛfɛnba don an y'a ye kɔsannin na a tun bɛ se ka dégénérer ka kɛ fɛn sugu bɛɛ ye 31 kun nana dɔ nana fɔ bon an ka diinɛ y'a fɔ nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn dɔ nana jaabili kɛ fo procureur yɛrɛ ye weleli kɛ donc moi je pense que il est temps n b'a dɔn formation dɔw kɛra la halisa a ka kɛ surtout imama an ka imamu kunda u ka se ka kuma ani jamana ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka former cogoya min na ka former u ka diinɛ na tɛ dɛ an b'a fɔ u b'u ka diinɛ dɔn bɛɛ ka taabolo b'i bolo mais a ka dɔn k'a fɔ ko danfara min bɛ bɔlɔlɔ ani misiri kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. Très bien ne tun ka ɲininkali bɛna s'o ma est ce que e bolo bi bi in na réseaux sociaux n'o ye mɔgɔ minnu b'u sigi ka ni leader ninnu filmer olu responsabilité tɛ olu minnu b'a bila bɔlɔlɔ ninnu kama parce que justement o de bɛna ni nin bɛɛ ye sinon mɔgɔ min bɛ taa fɛ église la ani mɔgɔ min bɛ taa mosquée kɔnɔ lui il est déjà adhérent ale bɛ an tɛ se k'a fɔ ale ye spécialisé nin question na mais an bɛ se k'a fɔ au moins c'est préalable dɔw b'ale la peut-être kuma dɔw t'ale choqué
k'ale to église kɔnɔ n'a bɔra pasteur da ou bien ni imamu y'a fɔ ka mɔgɔ to adhérent to misiri kɔnɔ a t'o choqué mais de fait k'a mana bila réseaux sociaux sanfɛ que non musulman bɛ non chrétien bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ ale tɛ diinɛ foyi la ale bɛ an ka taabolo kɔrɔw de la ou bien mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ est ce que o de tɛna ni nin tension ninnu bɛɛ monteli ye. gɛlɛya fanba dɔ ye quoi au fait le cyberespace là bɔlɔlɔ sira ninnu filɛ nin ye ni fɛn bilala sanfɛ bɛɛ de b'a sɔrɔ a depuis b'a bila i kunna k'a tɛ dan hali ne ka jamana a bila i kunna k'a tɛ dan hali ne ka jamana la i b'a sɔrɔ video dɔw bɛ yen maintenant imamu y'a fɛn kɛ pasteur y'a fɛn kɛ hali ladɔlamɔgɔ y'a kɛ 50 minutes 2 heures de temps i b'a sɔrɔ dɔ bɛ t'i sigi dɔrɔn ka 20 secondes tigɛ o la ka sin ka photo dɔ bila o kɔrɔ ten donc de fait k'ale 20 secondes dɔrɔn tigɛ a la a y'a bɔ a contexte kɔnɔ a tɛna i b'a sɔrɔ a contexte yɛrɛ bɔlen kɔ a tɛna justification di a la a tɛna wagati fɔ a tɛ foyi fɔ a la donc ale b'a fili chacun bɛɛ b'i permettre bɛɛ b'a bila k'a miiri a b'ale arranger cogo min na bɛɛ b'a fɔ o la tuma na. o ko in filɛ nin ye o filɛ nin ye laɲini fila de b'a la o d'abord mɔgɔ min bɛ yen k'a mago bɛ vie la a mago bɛ fɛn mɔgɔ baden ka lajɛ ni mɔgɔ ba hakɛ ɲini ka fɛn ni mɔgɔ miliyɔn hakɛ ɲini ka fɛn lajɛ o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye min ye balawu ko bɛ mɔgɔ mun kɔnɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ sitanɛ mɔgɔ dɔ an ka ɲagami dɔrɔn donc ni mɔgɔ fila de b'a kɔnɔna na maintenant e filɛ ka yɔrɔ min fɔ ne ko n ko fɛn in tɛ taa min kɔ fiyewu fiyewu formation de wa formation dɔ hakili jagabɔ don mɔgɔw b'a fɔ ko diinɛ dɔ wɛ mɔgɔ tɛ hakilila di diinɛ na diinɛ ye min fɔ i b'a kɛ ten de mais mɔgɔ bɛ jateminɛ kɛ quoi an bɛ tile min na bi fɛn dɔ bɛ yen ni e y'a fɔ n'i ka misiri kɔnɔna dɔ i bɛ ka kuma i ka diinɛ mɔgɔw de fɛ o i ka diinɛ ye min fɛ i bɛ kuma olu fɛ mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ ne y'a fɔ bi a bila i kunna k'a tɛ dan i ka jamana na o ye kelen ye a bila i kunna k'a bɛ yen bada a dɔw bɛ fɛn dɔ bɛ kɛ san naani kɔfɛ o bɛ se ka na tigɛ ten nɔ i ye tigɛlikɛla mɔgɔ o bɛ se ka taa tigɛ ten nɔ ka se ka na kole ten nɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ a kɛra sisan ala faranga i bɛ problème sɔrɔ a sen fɛ donc ni mɔgɔw b'u ka fɛn publier a ka kɛra kutuba ninnu ye a kɛra wajulu sira ninnu ye vraiment ne bolo an bɛ don min na bi a b'a kɛ ko in ka taa ka dan kɛ hakilila jagabɔ ka k'a kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ yɔrɔ procureur yɛrɛ Adama Kulubali a ye ni kunnafonidilaw ni mɔgɔ wɛrɛw u ye masala sigi ni fɛn ninnu kan mais a kana don ba moi je pense que ministère dɔ bɛ yen n'o ka baara ye sigilen don an ka culture donc ani an ka danaya ko ni ladala ko ninnu ye olu kan ka baaraba de kɛ nin yɔrɔ la u ka hakilila jagabɔ kɛ vraiment an bɛ situation min kɔnɔ jamana bɛ situation min kɔnɔ ani an bɔlɔlɔ sira kan sisan kutuba ninnu wajulu ninnu ou bien n'a sɔrɔ pasteur de b'a ka fɛn na ou bien n'an ka ladalamɔgɔ de b'u ka fɛn na u bɛ se k'u ka fɛn lase cogo jumɛn na n'u ka lase kɔnɔ u kan k'u janto mun na parce que fɛn dɔ bɛ yen ne y'a fɔ e y'a fɔ ka ɲɛsin i ni mɔgɔ min bɛ diinɛ kelen la mais n'a sera bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ b'a sɔrɔ donc o tigi yɛrɛ a b'a tɔɔrɔ de o e ko k'i ka diinɛ sɛbɛn y'a fɔ c'est vrai mais n'a sera ni nin y'a mɛn dɔrɔn a bɛ se ka tɔɔrɔ ten a b'a fɔ donc vraiment nin y'a miiri k'a fɔ non ne tɛ hadamaden yɛrɛ misali teliman dɔrɔn ne ka fɔ bon karisa kana fɛn feere Boubacar kɔlɔn ma parce que ne ka diinɛ y'a fɔ voilà a bɛ tan c'est vrai ne ka papier y'a fɔ mais ne y'a fɔ k'a don a kulo la mun de bɛ na a bɛ na ni gɛlɛya ye ko ninnu ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ o de la donc hali ni bi kuma nin fɛn ninnu kan an ka jamana bɛ cogoya min na a kan ka farati quoi e dun yɛrɛ y'a fɔ diinɛ na a négociation ka gɛlɛn cɔnɔ kuma o kuma négociation fɛn mana taa diinɛ ni siya ni valeur kan a négociation ka gɛlɛn mais halisa i ye min fɔ peut-être o de bɛ préconiser il faut que wulili ka kɛ ka hakili an tɛ fɔ formation mais peut-être ka sensibilisation kɛ non formation yɛrɛ de kan ka kɛ a kan sensibilisation dɔrɔn tɛ dɛ formation yɛrɛ de kan ka kɛ a kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ ye min ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔlɔlɔ utiliser minnu b'a cari mɔgɔw k'a dɔn min bɛ yen nɔ yɛrɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ ye min ye n'i y'a bila a bɛ se ka na ni nin ye a bɛ se ka na ni nin ye i bɛ yɛrɛ n'i ka conscience bɛ bila ɲɔgɔn na i bɛ fɛn dɔ jate minɛ o diinɛ kɔnɔna na sisan fɛn bannen bɛ diinɛ kɔnɔna na diinɛ mɔgɔw n tɛna na ne tɛ wajulikɛla ye n tɛ sɔn ka kɛ wajulikɛla ye mais u b'a f'i ɲɛna a tɛ fɔ ni situation dɔw tɛ parce que fɛn dɔ tɛ ko bɛɛ bɛ se k'a faamuya diinɛ yɛrɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ t'u yɛrɛ don a fɔli la fiyewu fo n'a sɔrɔ u yɛrɛ dama mɔgɔ minnu bɛ yen an b'a fɔ n'o la ulema minnu bɛ yen n'u bɛ diinɛ dɔn fo k'a dɔn kari olu yɛrɛ de ka peut-être u ka masala la u bɛ don fɛn dɔw kɔnɔ k'a fɔ
parce que mɔgɔ gansan ka man teli k'a faamuya quoi o fɛn caman caman bɛ diinɛ kɔnɔnaw la réseaux dun ka mɔgɔ gansan de bɛ donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo min na walasa bɛɛ bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na mais i ye fɛn dɔ fana fɔ climat tension climat an ka climat social ko apaiser cogo min na n'o bɛ se ka kɛ hali maa caman minɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ani i b'a fɔ politique mɔgɔw ta kɛra cogo min na walasa u bɛ se k'u ka liberté recouvrer o bɛɛ bɛ se ka na ni jamana basigili ye cogo min na mais o bɔlen kɔfɛ ani jamana i b'a fɔ ani partenaire wɛrɛw cɛ ani jamana wɛrɛw cɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun de kɛ parce que i ka kuma la i y'a yira k'a fɔ a ka gɛlɛn hali n'an tɛ hakilina kelen na k'an ka taa ka ɲɔgɔn to donc mun de bɛ se ka kɛ jamana minnu b'an entouré ani minnu bɛ frontière kelen na hali n'o y'a sɔrɔ an tɛ communauté kelen kɔnɔ bilen an tɛ hakilina kelen na an bɛ se ka bɛn cogo min na ka fɛn échange kɛ cogo min na libre circulation bɛ se ka kɛ cogo min na ka intérêt fɛnw falen falen ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na parce que nin ko kɔlɔlɔba bɛ jamanadenw de kan jamana ɲɛmɔgɔw olu ta ka nɔgɔ a la a ko kɔlɔlɔ bɛ maa min tɛ se ka semaine kɛ n'a ma taa doni ta Côte d'Ivoire ka na Mali la maa min tɛ se ka kalo kɛ n'a ma taa ka minɛn ta Sénégal ka na ou bien n'a ma taa Nigéria ka na généralement nin degun bɛ olu de kan o caman dun ye jamanadenw de ye. Bon ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ an bɛ se ka baara ɲɔgɔnya sinsin ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ cogoya min na moi je pense que ne ka yeta la sira fila de don sira fɔlɔ ye mun ye o ye ni an sera ka na élection kɛ donc ka na ordre républicain na donc an ka na segin ka na démocratie kɔnɔna la ni président sigira moi je pense que a bɛ se ka musala kɛ ni mɔgɔ caman ye quoi musala bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ caman ye o bɛ se ka kɛ sira fɔlɔ ye sira filanan ye mun ye o ye ka sɔ jiginna jitɔ ye sɔ jiginna jitɔ ye cogo min na parce que an ka mɔgɔw ko de d'abord ni i b'a fɔ président ye axe saba minnu dégager k'a fɔ ko vraiment olu bɛ baara kɛ n'o ye donc o kɔnɔna na ni ko ni jamana dɔw bɛ baara kɛ an ka hakilila n'olu ka hakilila tɛ kelen ye donc jamana o jamana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ politique étrangère de b'a bolo a ka politique étrangère ye mun ye i bɛ ka fɛɛrɛ minnu siri donc jamana wɛrɛw kɔnɔna la walasa e b'i ka nafa sɔrɔ cogoya mun na o de ye o politique ninnu ye dɔw bɛ yen nɔ directement olu b'a yira k'a fɔ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ anw tɛ se ka baara kɛ n'a ye tant que démocratie tɛ mais attention n'u nana ye k'a fɔ ko ka intérêt wɛrɛw bɛ yen nɔ u b'a fɔ non an bɛ sira dɔw bila an bɛ se ka baara kɛ ni karisa an bɛ se ka baara kɛ ni karisa ye o cas caman kelen don donc pour que o cas sugu ka kɛ ni anw ye sisan o fana de ye fɔ an fana ka jɛ fɛn dɔw kɔ o yɔrɔ la quoi ou bien an ka na démocratie la an joko dɔw bɛ yen nɔ mais an joko ye fɛn dɔw ye mais an b'u to yen ka continuer ka baara kɛ wali n'an nana ordre n'an nana ni élection kɛra an bɛ se ka na musala kɛ ni mɔgɔ ye ne ka faamuya ye ni sira fila ye quoi. Basi t'a la bakuruba la i b'a fɔ ka jamukan lase parce que heure min b'an bolo o banna e bɛ se ka mun de fɔ en tant que dernier mot 2025 an donnen filɛ 2025 min na a bɛ se ka kɛ basigi san ye cogo min na. Bon toujours ne b'a fɔ 2025 premier ministre dɔ tun bɛ yen nɔ premier ministre taara premier ministre kura nana mɔgɔ caman kɔni y'a fɔ ko premier ministre kura min nana ko vraiment a bɛna se ka baara kɛ ni mɔgɔw ye a bɛna se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔw ye si réellement o ye tiɲɛ ye halisa moi je dirais que ani politique mɔgɔw halisa u ka kuma ɲɔgɔnya sinsin halisa u ka musala u ka kuma ɲɔgɔn fɛ déjà yɛrɛ u ka laseli dɔw la u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna na u baara min bolo dalen don baara an kun ye jɔsen seegin min fɔ a ka baaraw la ko au plus tard février kalo tile 5 donc a bɛna na o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a yira k'a fɔ n bɛna se ka donc u kun ye axe seegin yira a ka baara bɛna sinsin min kan a laban de kun ye réforme b'a la fɛn wɛrɛw b'a la a laban de kun ye ko élection ye donc toujours o démarches bɛ sen na révision de la liste électorale u y'o poussé yɛrɛ ka taa bila fo février la donc kalo fila bɛ fara a kan kalo fila in kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ vraiment u k'a essayer ka kuma ni politique mɔgɔw ka mɔgɔw mobiliser parce que fɔlɔ o classe politique pratiquement u tun tɛ ka kuma parce que leader dɔ minɛ don mais halisa u ka fɛɛrɛ kɛ teliya la n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen vraiment ni solution politique bɛ sɔrɔ olu ka libération na u ka libérer
ka classe politique mobiliser mɔgɔ min se mɔgɔ min na liste révision voter kɛ papier ninnu révision ka se ka kɛ teliya la a ka fɔ vraiment classe politique sen donna na an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o kun ye mun ye hali n'a ma ye ko élection nana kɛ wagati wɛrɛ a kana fɔ nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan n'o kɛra o ye vraiment kuma ɲɔgɔnya ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko bunakun kan fɛn bɛɛ tɛ kɛ ni busan ye quoi